Aw ni yakuma, an bɛna crêpe salée farci de kɛ ani jimanfɛn dɔ n'o ye ntomiji ani jabibi ɲaaminen ye. An b'a daminɛ ni ntomiji dilannen. An bɛ tomi dɔɔnin dɔrɔn k'a la. Jabibi de bɛ caya kosɛbɛ an fɛ ka tɛmɛ ntomiji kan, sabula an b'a fɛ ka jabibi n'o ye ananan ye kulobilenkan na, an b'a fɛ k'ale de jiyaba sɔrɔ a la, n'o ye k'a gu caya a la. Komi aw ɲɛ b'a la cogoya min na, ne ka jabibi in tɛ kɛnɛ kɛnɛ ye, ne ta sannen don butigi la tan cogo in na. An bɛ ji litiri tilancɛ fara a kan. Komi aw yɛrɛ y'a ye cogoya min na, ne ka jabibi ji kun b'a dugumana na. N'a y'i ja, i bɛ se ka ji fitinin fara ji litiri tilancɛ in kan. An b'a bɔ ɲɔgɔn na dɔɔni ka barama bugu a da la, a ka tobi sa. N'a kɛra k'a bɛna wuli dɔrɔn, an bɛ barama da jɛngɛ a da la. Ɲani a b'a fɔ k'a bɛ furufuru ka taa di. Miniti 15 bɔɲɔgɔnko tobili kɔfɛ, an b'a lajɛ n'a sɔrɔla an ka jabibi magayara dɔɔni, sabula an bɛna ale sin de. An b'an ka jabibi ta ka bɔ da kɔnɔna na kelen kelen. An bɛ taa mixer n'a sɔrɔla mixeur b'i bolo. N'a sɔrɔla mixeur t'i bolo, ɲamaku sosu koloni tɛ dɛsɛ maa si bolo. I b'a foroki kosɛbɛ i ka ɲamaku koloni kɔnɔna na ka sɔrɔ k'a tɛntɛn. Nka ne bɛna n ta sin mixeur de la. Yanni o cɛ, an bɛ nin sɛnsɛn fɔlɔ, n'o y'an ka ndomi ye. An b'ale sɛnsɛn fo k'a ɲɛ. An ka ndomi sɛnsɛnnen ɲuman, an b'an ka jabibi forokilen mixeur fɛ, an bɛna ale fana sɛnsɛn a sanfɛla la. An b'an yɛrɛ dɛmɛ ni fɛn dɔ ye walasa a ka jigin ka ɲɛ. Sɛnsɛnliko fɔlɔ baara ɲɛna, an b'a sɛnsɛn sɛnsɛnliko filanan na sisan. O kɔni na, an t'an yɛrɛ dɛmɛ ni foyi ye, sabula an b'a fɛ a ɲɛ de ka kɛ ɲuman ye. An b'a minɛ tan cogo in na. N'a sɔrɔla ko popilini b'i bolo, o y'a ɲuman ye, o b'a to a ɲɛ bɛ ɲɛ kosɛbɛ. Nin dorodoro in, an mako foyi tɛ s'o ma, an b'o bɔn. A sɛnsɛnnen ɲuman filɛ nin ye, an bɛ sukaro k'a la. I bɛ sukaro ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma, ani sukiri vani, an b'o fana dɔɔnin k'a la. I b'o ko nin bɛɛ kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago de ma. An b'a ɲaami ɲɔgɔn na sisan f'olu ka yeelen. N'olu yeelela dɔrɔn, o y'ale fana baara bannen. An dan ye ka nana ye fara a kan dɔrɔn k'a bila firigo kɔnɔna na. An bɛna an ka crêpe salée sogo dilan. An bɛ sogo k'an ka da la. I bɛ sogo ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ ma, nka a sogo balama de ka di ne ye. An b'a to sogo ka ɲɔgɔn bila fɔlɔ. Tulu den kelen an t'a k'a la. Sogo kɛlen ka ɲɔgɔn bila, an bɛ sɔrɔ ka kɛfɛnw k'a la sa. An ka pɛrisili ɲɔkirilen, an b'o k'a la. An bɛ pɛrisili caya dɔɔni, o b'a ye ko ɲɛ. An bɛ jaba fana tigɛ k'a tigɛ kun misɛnya kosɛbɛ, an b'o fana k'a la. Jaba dɔɔni dɔrɔn. Nin ye layi kun kelen bɔɲɔgɔnko de tigɛlen ye tantɔ, ani karɔti. A b'a ɲɛ ɲɛ wa a b'a timiya fana. An b'a ɲaami ɲɔgɔn na sisan f'a n'olu fana ka kolokolo ɲɔgɔn na ka ɲɛ. Ne bɛna poivre mugu dɔɔni kɛ n ta la sisan, ani kɔgɔ dɔɔni. N'a sɔrɔla nafɛn mugu wɛrɛw b'i bolo, i bɛ se k'o bɛɛ fara a kan. I b'a ko kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An k'u ɲinɛtɔ tɛ poivron kɔ. Ne ni maa o de bɛ to ka kɛ ne na, ne de bɛ to ka ɲinɛ nafɛn dɔw kɔ kɛrɛfɛla la. Nka kɔfɛ dɔɔni dɔrɔn, ne hakili bɛ sin ka jigin a la ten, ne b'a k'a la. O bɛ kɛ aw fana na, a y'o fɔ n ye commentaire la. A selen tɛ, an b'ale bila kɛrɛfɛ sisan k'an ka crêpe ko ɲɛɲini. An bɛ nɔnɔ kɛnɛ temi verre ɲɛ kelen k'an ka tasa kɔnɔna na, 80 ml. An bɛ sɛfan den 2 ɲɔgɔn ci k'o k'a la. O baara ɲɛnabɔra, an bɛ kɔgɔ fitinin fara a kan. I b'a kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Ne kɔni t'a kɔgɔ caya kosɛbɛ. An ka farini tɛntɛnnen ɲuman temi verre ɲɛ 2 bɔɲɔgɔnko, a bɛ komi i n'a fɔ 250 ml. An b'a k'a la dɔ dɔɔni walasa a kana na taa kuru an bolo. An b'a sɛbɛkɔrɔ don ɲɔgɔn na kosɛbɛ walasa a kuru bɛɛ ka ci. N'a kɛra k'a fɔ ko kuru b'i ta la hali sisan, i bɛ se k'a sɛnsɛn. An b'an ka da sigi sisan ka bɛri dɔɔni k'a kɔnɔna na ka sɔrɔ k'a yiranni dabɔ sa. An b'a yiran pɔli la, pɔli min tɛ nɔrɔ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, ne ka tulu in kun bɛna caya dɔɔni, sabula pɔli in yɛrɛ tɛ nɔrɔ. An b'a k'a la, i t'a giriya dɛ, wa i t'a fɔ fana k'i b'a fɛgɛya kosɛbɛ. An b'a sɛlɛku mɛlɛku a kɔnɔna na walasa a ka fan 14 bɛɛ lamini. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, a selen don dɛ. An b'a yɛlɛma sisan a fankelen kan ka sɔrɔ ka kɛfɛn tɔw k'a kɔnɔna na. A yɛlɛmanen ɲuman, an b'an ka sogo sinen sotelen k'a kɔnɔna na, ani mozzarella. N'a sɔrɔla ko mozzarella t'i bolo, i bɛ se ka fromage wɛrɛ k'a la min b'i bɛn i yɛrɛ sago ma, nka ale ka d'a kɔnɔna na kosɛbɛ. An b'a kuru ɲɔgɔn kan sisan. Ne ni maa na, nin yɔrɔnin ka jugu dɛ. Nin yɔrɔnin bɛ digi maa tɛgɛ nungu la dɛ, nka a barajima yɔrɔ de fana don. Nin jeni ni fɛn o fɛn bɛ k'an na, an b'o fana baraji sɔrɔ. Cɛlakaw, aw sɔnn'o ma. Waasa faamuyaliba ka sɔrɔ, an bɛ filanan fana kɛ tan cogo in na. N tɛna kuma o yɔrɔnin na dɛ, waasa ɲɛkiliw k'a ye ka ɲɛ. Komi aw ɲɛ b'a la cogoya min na, an y'a bɛɛ yiran k'a ban ta ye. Ni video in diyara aw ye, aw bɛ se k'a bila ka taa a fɛn m'aw kun. Aw bisimila.